Ahmad ati. Comment tu as d'abord ça mon cousin ne m'a pas encore là de ma ouba. Anga tanya ko pende ko nditanga. Kasi ami nyokanya sala. Ahmad ati hey. Ahmad Saura. Saura Ahmad. Mega kulanga donde sa. Ja la wol ma ja. Est-ce que ne sera ma wa? Ni sera ma abi sera ko kuma. Masa ma kola ne. Ibika koko la kuma ita kunye Ahmad. Anga Ne sera Ahmad ibi sera ko kuma wa. anga ta tila kai na tile aya pe ne pan anga ta apala ka tege kuana ko ala boima apala ka Ibika koko la kuma Ahmad. lai nanga iko pala mana wallahi ima ayam kono aku muko ada bila wa kok ada bila Umar Darame ni anga bokal me min jabi amin nale sisa fula aram for amin nale sisa wallahi Umar Darame malaka fama pasakna sila terka na anga bokal me aran jabi sila kaskido ega kaskido Ahmad Ahora te hagas gele. Fati ya mon cousin, fati ya mon grand Hey, sœur. Ahmad. Pati bi an grand sœur ni gida. Am korke, am benga de. Benga de ba wala ga. Ayer. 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 Aujourd'hui aussi c'est un autre. Le monde part en couille. J'ai du mal à imaginer. Regarde ces trucs. Aujourd'hui aussi c'est un autre. Agai, anga ta sin ai na ta. Ne pena mata, ne madani na. Jangan ta. Ni ne madani na. Pa ko jela ni sambe awa ai na ta. Jabatigu la jabatigi filani dɛ jabatigi min bɛ kafana ma yaada jabatigi min ye mobili san jaba feere la ka etaziw jɔ jaba feere la ka balimaw ta ka sinjiw ta a kari baasi t'i la jabaw ka jaba kari baasi t'i la dɛ jabatigi yɛrɛ dɔnna dabe dɔnna kasi la a kari baasi t'i la jabaw ka jaba feere la e de ye kabako ka jaba feere la an bɛɛ ɲɛna yan kari baasi t'i la alhamdulillah. Dilba, namu ko baasi de. baasi foyi tɛ Aba. ma Ini jati do mi ɲɔgɔn. n'an ka jabatigi de bɛ ɲɔgɔn na kɔngɔngɔ nin ye jabatigi yɛrɛ de nin de ye koba kɛ jaba feere la. Nanga ɲɔgɔn. Dilba. Ini ka fɔ ko jabatigi e wolo ko sugu la jaba de do. Jaba feere la tɛ E delila ka ye de ni sufɛla tɛ wa. Nga bi sinaw tile kan fɛ sufɛ dɔrɔn de a bɛ wuli. mais Amadi jaba Ni feere ye jaba feere la kɔni na o ni n'a la jaba tɛ kelen ye dɛ. ne kun y'a kɛ nala jaba ninnu de ye. Subhanallah o tɛ o de la i bɛ k'a fɔ ko a ka sugu ka di a ka sugu ka di a ka jaba da ka di. a ka sugu ka di a ka jaba da ka di Amadi walayi. Sufɛ jaba feere la n'o sufɛ la Amadi t'o kalama. o de do. a wolo a tɛ ka kuma E yɛrɛ bɛ ka kule a la a tɛ ka kuma. a tɛ ka kuma. A bɛ se ka kuma cogo di. Amadi n'o don ne bɛ taa fɔlɔ k'ale k'an bɛn ni sababu ma. Jeliba, K'a bɛ taa ka na. Jeliba, a ye fila kɛ mɔgɔw ma fɔ e kɔrɔma de sɔrɔ. Sura ne ka warimisɛn tɔ tora i la dɛ i b'i hakili to a la su in na.